Sikatena ko dugubla kusani ladala wule radio Befo International kafra kunanja barabara ton page ladel bago ama fa belajilema ko aw danse aw bismillah aka dokun kibaraw farkulanya kan o kene o sanfɛ ni askile o kene o sanfɛ amay ka fo ame kuma fam nu ka bisa we ka fo éliminatoire Coupe d'Afrique U17 nu zone UFA A amay ka fo le bara ko mina damne sa bamanyari abe dokun abe inaka sura dokun flala amay ka fo tragique kun kera malla ya no bakuruba flaw kon sigira nala suma sansa amay ka fo bara ko ni nube do Mali an Liberia ubuna attaque nyogon tega sa star mamor kuratela Mali dimsen nakaw ulu ko ni okodo ambe kuma o ka bi klegwa o konna kabosa Ligue européenne des champions ale fana kle flana no deuxième journée ale fana match utana ko ba kunungo o konna Paris ale Barça ko nyongona akon mabo mina frele Barcelona kaw ulu kon onye ambe kuma nunu ka bisa klegwa o konna ambe fulla se obra jilema ka fo aw bismina aka page kunandi o sanfɛ ani ako radio sugandita anako radio mandi o sanfɛ ambe la selike studio Befo International ale kon o konana amay ka fo ni askile aka farkulonje dokun konna kibaro o kam anya fo awnyana tugomna ambe do éliminatoire wolu keneka natra éliminatoire keneka samita musulaka wolu kon fafe Mali musulaka demsen mun cité teme 100 ans ani wolu vlaka amay ka fo luka coupe du monde o nyebla baraw donc Mali sen ko me o keneka nga kon manyamu ko Mali musulaka u kon sembora kenen o kam donc kadaka kunchira ni forfait kon oye amay Mali musulaka do kun jantemene na uni Congo u nyongo soro yanno donc musulaka mundu cité teme 100 ans wolu vlaka ulle ko do ni RD Congo no Zaire wa u nyongo soro yanno akra kele an kele amay ka fo Kadijatu Jabate ale ko Malika chelu kele ale ko sura ko halaki amay ka fo Kongola uluka jokon konana amay o maji kon kunchele ko donc watim na mo skilmara ko labe minake ku kunda Kongo jamana ka amay kon ayira ka fo ko Mali musulaka dimsen nunu kutna sakata Kongo jamana ka ble kala ka kon minake forfait o kon de donc Mali tna saka keneka wa be koni kiwara surmauna ayraga ko visa de kon masro kadi nunu kon oma donc akoni kelo nga mo dawal ban folo pour le moment na sika kon temuna Mali musulaka utna sakata Kongo jamana o kamble kasata machiro turi ko tan o bayira nu masakata donc kon be sembola donc RD Congo alebe teme kata turu nataw o kenekam nabra musulaka fo samana dimsan na kaw fo ameto toujours dimsan na kaw fo en fait toujours laga munu cité teme 100 ans wolu vlaka wolu fana ka Coupe d'Afrique nyebla baraw nakama ko éliminatoire ni ala soma o bara fana be damne 100 ambay ka fo Bamako yanno anya fo tukuma depuis donc tamina bakurba fla o kon de sigira donc bakurba fla kon na o kunte dore bakurba folo Mali Liberia Gambie Guinée Bissau bakurba fla na sa Sénégal Sierra Leone Sierra Leone Mauritanie ani Guinée Conakry donc o jamana sheki amay ka fo teraji kon kera amay ka fo ni jamana nunu trata tamina sano bena mardi ma amay ka fo Sierra Leone ka fora Sierra Leone ale kon ni Mauritanie donc lu kon ni an Liberia amay ka fo lu kon mi trata nata lu kon sira Bamako yanno amay ka fo amajiga ko délégation era besra Bamako kadaka déjà baraw bi damne sansa amay stade Mamor Kourati ale kon konona Mali an Liberia amna taka nyongo tege dimsan cité teme 100 ans wolu vlaka uluka Coupe d'Afrique o nyebla baraw nakama ko éliminatoire krengana zone UFA A donc no yanga zone o kon yi donc o bara kon be damna ncukala na ala soma beta kunche foni kalon klita adishegi mumana bola ambe o lase mauma degen karama ko te mawra sa ko ni Demba Mamadou Traoré donc Allah sura kon mi ga abnan barakan cede muni angon masiko lu soro nga sika kon te muna Mali ani Liberia amna taka nyoko teka sa stade Mamor Konaté ale o konna ka fira ka fo baranu ubuna ke stade Mamor Konaté ale stade Wezan Koulibaly fo ka fra stade Mamadou Diarra H ale konna kulukuru kaw fe ale konni lycée Ben Marsi o konni konna amay ka fo obeke baranu tablo o kero konni oyi donc oyo o chugay nabro o la sa ameta mu keneka oyi ka fo
amedo anga clubu uluka la hala konana donc Stade Malien de Bamako Joliba Athletic Club de Bamako uluka Mali jorofa donc uluka Mali jorofa Ligue des Champions ale konni Coupe de Confédération no Coupe Kafi olubuga Mali jorofa la krengena Ligue la Stade albuga Mali jorofa kafula joliba Mali jorofa ambay ka fo yuka match retour ke dokun temenna Bamako no krengena samedi temeni ani jumashi temeni ukonna samedi dona sambay ka fo Stade 20 Marsi ale konana Stade Malien de Bamako ale pmika AS Tempête Mukans kabo Centrafrique ale pme golu bisimina amay ka fo match retour o kon bana fla an kanangolo kata Stade ali kanna amay ka fo match ale kun bana duru an fu et retour la Stade kla ka fla an fukula donc wayra ka fo Stade nou te flain donc bon tambe Stade ale ba ka tige sur kata deuxième tour o kon o keneka ni alaka je nala soma deuxième tour era sa ko blaka suma adola ko chemai walma doko ko terega jugu kuma dono bena o kan amay ka fo match retour la sa o kon meke deuxième tour plutôt nala soma Stade Malien Bamako ale ni FC Nouadhibou kaba Mauritanie kaw fe ullo ko mena nyongo soro nala soma barobe ke kalo kle tan shekin no dokun nata kunyon o kon barobe damene ula Stade ale ko ma ka ta memino ta kata Mauritanie jamana o kam donc nala soma match retour o be blaka Bamako yanna ko o makono donc o kɛra samedi ta sa jumashi amay ka fo Joliba se ale fana konni Nigeria ko nyongona no coupe kafu o gum konnay Joliba ni Abia Warriors kabo Nigeria o ko nyongona bantan bana kele an kanangulu kata Joliba se ale kanna sanga bisabana amay ka fo Raisi se ale Joliba ka chelu kele ale bo soroko o halaki Nigeria o ka jokona amay ka fo bantan me ba o ka debi sanga bisabana bantan me konni wada tula kada jabala abi ba o kele ni kanangulu kan donc matala o kelen fula Joliba ba ka tige soro kata deuxième tour o kon o kena o sanfɛ o asro match la so kun bana kele an kele Joliba ni club yi uni nyonche o ira ka Nigeria ka olu kon feno nala sama deuxième tour na sa Joliba ale kon ni Burkina be o le kon mina nyongo soro krengena na Isfa ka ba Burkina Joliba se ale no le bina take nyongo tege match ale be ka Burkina match retour o be ke Bamanyare yanno donc la unité d'ore ni club nu fra flasiklenté amay ka fobuka labon ka chukumna kaseka ni matchi ale ni retour ka seba sur la karaka matchi flala donc nous sera go seba nyina ma soro ubedo phase de poule konana donc amay ka fo labon kon be seran club ulu fa fe wa amay ka fo ubuka do u fana ke mo fana yen donc u fana ka slogan te wore dore ko mo ko bokata u deme ni baran konna chukumna kadaka matchi nu fere club nu era jole mena be jamana ira ka ko club ye club privé we ulutina drome du mabli donc amba ka fo fédération malienne football ale fana yi mabula nyina tay fana na donc ale fana masaka demain nyesu uma nyina tay o konna donc ba ira ka fo club jole menu ka fembe la inte dore jamaka saka bokata katan club nunu demain ko barala chukomna ubesuku joni match nunu musaka uluye chukomna no Stade Malien Bamako Joliba AC donc yo o kachukai donc aya fa chukomna éliminatoire Coupe du Monde 2026 nabke Mexique Canada ale ni États-Unis d'Amérique ale fana zone Afrique donc nala soma ni dokuina a match de poule nala soma lube kunche donc ko fiama na wuli Brazil bi kunya fanjoro Mali ale kon semena ye fengaina éliminatoire konna ala soro Mali karsika batabulu kasika qualifier kurmani ale kon nata keneka nala soma ambay ka fo araba nata no be kalo klesheki oma Mali ani Tchad u kon mena nyongo soro nala soma avec Tchad kaw ulu kon feno krengana Stade Marshal Idriss Déby Itno ale konana avec no Tchad kaw ulu kon feno araba nata no mercredi nata u kon oye Mali ni Tchad be nyongo soro donc no kra araba nata sa jumashi nata ambay ka fo Mali abina ka machi labanke Bamako yanno krengana uli Centrafrique ou de kolmena nyongosro donc kasika ni baranu ke chugumna abika jumashi nata konni kunyona donc no be kalo klitan flama donc Mali ni Madagascar ko nyongosro Bamako yanno 19h wakati Tom Saint-Fit donc aliko naga chedon ulu koni lisi kuma kono lu fe bi donc angon makira sur lisiko konna ko sewe donc gela kon be lisiko la ku lasi donc nala suma kuma koni muye kalo kle sheki kalo kle tan flanata Mali konem na match flake kurmani keneka donc ngalla soro garsiga batambolo kadaka
Mali ka qualification ta yɛrɛ bolo kɔnɔ bilen jamana caman de bɛ yen fo Mali ka sigi n'a ye olu bɛɛ ka se ka ci cogo min na donc a bɛ taa se fo jamana 4 ɲɔgɔn ma Mali bɛ sigi n'a ye olu ka match 2 nata olu kana seba sɔrɔ 2 si la donc wa an ta 2 an ko 2 fana gagné donc n'o kɛra cogo min o ko mana kɛ cogo min na ni garisɛgɛ sɔrɔla la donc sira kɔni janyana wa sira gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ni waati na Mali balontannaw kɔni bolo an bɛ se ka kibaruyaw kuncɛ ni mun ye o ye k'a fɔ Ligue européenne des champions ale fana kɔni baaraw kɔni kɛra ni dɔgɔkun kɔnɔ n'o y'a tile 2nan ye donc Ligue des champions na sisan mardi tɛmɛnen na an b'a ye k'a fɔ Kayira Almaty ale tun bɛ ka Real Madrid bisimila 16h45 wagati Real bɛna seba sɔrɔ Real bɛ tagama ka taa seba sɔrɔ olu ka fu ka so 5-0 o samedi o mardi do kelen na sa Galatasaray ka bɔ Turki ale tun bɛ ka Liverpool bisimila o match fana banna 1 kanangolo ka taa Galatasaray ale kanuna donc an bɛ k'a fɔ Victor Osimhen ale yɛrɛ b'o cɛli kelen dɔ le Nigérien donc ale b'o cɛli kelen de Liverpool kun a tɛna se ka égaliser donc o mardi do kelen na sa Atletico Madrid ale kɔni bɛ Eintracht Francfort ka bɔ Allemagne ale b'o bisimila a bɛ 5-1 a b'o ko o la donc an bɛ k'a fɔ bɛɛ kun sigilen ka balontan min makɔnɔ Ligue des champions na o kɛra n'Ala sɔnna o kɛra kunasini n'o bɛnna arabadon ma Barça ale kɔni ni Paris Saint-Germain olu tun bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ kun sigilen ka match makɔnɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a kɔni ma ɲɛ mun kɔ Paris ale tagamana ka taa Barça tɛgɛ ta fɔ a yɛrɛ a fa du kɔnɔ a somɔgɔw bɛɛ sigilen ɲɛna 2-1 an b'a k'a fɔ Paris a y'o kɛ Barça a y'o kɛ o la donc an b'a yira k'a fɔ Paris yɛrɛ ale degeli karamɔgɔ n'o ye entraîneur ye o ye Barça yɛrɛ degeli karamɔgɔ kɔrɔ ye donc o b'a yira k'a fɔ ko Paris ani Barça u kɔni kun bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ Paris bɛ seba sɔrɔ ka 2-1 ala sɔrɔ ni groupe 2 bɛɛ lajɛlen ka balontanna caman bɛ yen olu kun bananen don kosɛbɛ Barça fan fɛ i n'a fɔ Gabi Rafinha fo ka taa se Yohan Garcia n'o ka jɔkɔlɔsiba ye Paris fana fan fɛ Vitinha Barcola ale kɔni a tɔw caman donc olu kɔni kun tɛ kɛnɛ ka donc o kan ma ɲɛ mun kɔ Paris bɛ seba sɔrɔ 2-1 Barça ka donc ka se ka kuncɛ kunu arabado kelen na sa Villarreal ale ni Juventus a bana 2-2 ninnu 2 ni ɲɔgɔn cɛ Manchester City ale fana ni Monaco fana bana 2-2 an bɛ se ka mun da radio bɛɛ fɔ international ale lamɛnibagaw olu tulo kan ani ka fara kunnadiya barabaratɔn page hɔrɔn ale lajɛlibagaw ka ɲɛmadali fɛ an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan k'u lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na o kɔni ko ye nin ye an b'a fɔ an tɛ a ka lamɛniko ɲuman na an tɛ a ka ɲɛmadali la ni Ala sɔnna juma nata an bɛ kibaruya wɛrɛw k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu lase aw ma